بسم الله الرحمن الرحيم أما دام إن الله تعالى تبارك ما يجنيه تجدو لا هرهنا كره كره لين تجدو وإذا طلقتم النساء على كنا يعني كمسو فرصة فبلغن أجلهن نوكا واتو دفرت مامنا فلا تعدلوهن أن ينكحن نوكا أزواجهن لذا دفرت كبا على كبكا فو أكنا بلاميني وبكا فرجة كورو ما تبني أني من فوكونو أيوة تيا بلغتا أكرا سو أنو أكرا أيوة aye ida sigi ke ka ban ke ko muso mandi furusa donc ay kalo sabayin sigi ka ba dafarat mamana donc atama be na dafar ba ko muso ka taso dan ni muso taraso ataraso so mo tara nyogoyin aywa e ke ba ka asigi tuguni ala ko de fo donc ni ke dara sigi ne ga o de flaga fa ala ko fala ta adulu kunna akana balamini muso nunne an yanke hina azwajahunna ka furu ke koron nunma إذا تراضوا بينهم بالمعروف نجنا ويا دماني نيونك بالمعروف ni sharia don koy nu ya jana aya duma o de kay nga bi yare ba ho sigi meka nyon kono de so furu bo kalo sa lida da baraka bangoro fa muso ya do koroto aka cheka no pale chakura soro chefara bu koroto muso ka na pale muso kora soro awe sharia ko ka wala da ana tugu ala ka sharia ko na sharia labatu doka nimisako kunu na aha bismillah ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر alaga abonye ma ala bi mo wajuna ma men billi man ya ala la ani don laba ذلكم أزكى لكم وأطهر zalikum azka lakum ala ko de kasanu wa atahar de cekai aha والله يعلم وأنتم لا تعلمون allah ya'lam ala de bada wa antum la ta'lamuna aw ta don de والوالد ani chokoron de lo minna femin buni nyogonche ala de badon de bila kasinga tige ka bola mo koraka na doro kasinga ba ko min nya bla ka ba kaya furusa ka ba hal na segara kana anta da mo tuguni ala ga kana kede o kana kede والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين ala go wal walidatu ako aywa dembaw o koro jime dembaw o ni al walidatu demba ni demba ni al walidatu aywa sindi muso no dembawi yurdi'na awladahunna wa bisindi udewma hawlaini kamilaini sankula dafale ya sawa ode aqsa muddatur rada sim denga kashimi ala na ko qur'an ko tum ako wa amluhu wa fisaluhu salasuna shahra den konota ka jigi ani ka sindama ka farka bosinna ka be kalu bi salama da kalu bi saba o aya ni aya ni baraka qur'an ko ala ko cogodi ako sindi baw bi sindi demma hawlayni kamilayni sampla dafale o kalo jodi kalo muganna no tawa ako dayna cogodi salasuna shaharan am kalo muganna ne ambo exere ama toru kabo kalo bi sabala to bi to kalo jodi kalo woro be ka aqallu muddatil hamli aqallu kono doyale pour que denga dambe kata fama o kalo woro ana agli to la de ma chaman be wuli ka mankaw ci ko ale le muso konyo ko kala wolo na ko muso jigina ko den dale tay yemi ala kala woro de ko wolo ngara kelen far le ta ka aqallu muddatil haml 6 ashhur kala woro doro ibare ko ni demi bi tay onna jigino de jogora sa ma de bitaya ko woro la ate ko ne kala woro saraka ba doro demi dame ka andalu de ne otuma ni demi kalo woro demi kalo mi demi jigina kalo woro mara demi kalo woro ke abande bela o kanga kalo mugan nani de ka shimi porque kalo di sabaka tafa do baje sani demi kalo wolon la ken o kanga kalo joli ke sinna mugan saba toujours demi hake minke abakono o hake dibi tige ka bo kalo di sabala to bi to mi abo ke shinka donc o baje sani demi kalo kononton ke abadebela akanga kalo joli ke kashimi kalo muga andiki demi kalo tanke abadebela o kanga kalo joli ke kashimi kalo joli kalo muga abo to gorela abo taw to gorela o hakka ala kambe sababa ma liman arada an yutimma ar-rida'a ala go ni mami yanyini liman arada an yutimma ar-rida'a ni mami yanyini kashindi dafa ana trawre bismillah وعلى المولود له رزقهن alago wala al mauludi lahu ako den wolo la maninye
على المولود له يا سوا على بسير النسب مبنية على السكون de dabe mi dena asingile be ala ka sutura de ka de mi wolo glan tigi de tay wa ala al mawlud lahu ala ko dem bangina mami afamuna wa ma koroba de bi yorola ala e dabe ala e sutura de ka dabe la kwa ka ko ni dem bangina mami ka so de ni wati tay ko wa ala al mawlud lahu ma huwa ala al walid de المولود له المولود له voilà yala ka hijabu bade ubaje dewu de mana so furu kono o denye glanti bitay ma famuna ala kan be sababa ma ko wa alal maulud lahu dem bangina mami ale ganga joni munye rizquhunna uga gaje ga ale bi jonay wa kiswatuhunna bil ma'ruf ale bi jonu ga fere bo fana bil ma'ruf sharia don kono la tukallaf nafsun illa wus'aha ala ko ninti wajibi ador la fona kera sekoy la tutara walidatun bi waladiha akana dem musoma kana toro bi waladiha adin kama ka ko ene muso kelala ibn agen ka buka so dem fitini mashina ka singo sama ko wara ga bashina ala ka kana kede la tudara walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi demba ngina mami fana aka no fana tora denga kola semin tayi demba bolo ane farala ka fanya na ti seka wakele ni dongodo wa fla di dongodo aka dembe na ka tana yiti shindama aka no fana kede aka na demu so man toro adena aka na dem fa fana aka na toro dem ki gola ti seminna وعلى الوارث مثل ذلك وعلى الوارث مثل ذلك أكو وعلى الوارث مثل ذلك demi ni chenta dim pitini ni na bi chenta abalo ba yereka dema yere balore pase mun kama akashindi sara ni na kanga sara aiwa fasara kadento otumana bamin bina shinda mo yoro ladala anga ladala ni muso bi simi di dema kanga saradi kanga saradi sindi sarabi saradi parce ne ti so la ibita muso ibita mo gani ni mi sindi dema akete wala sa mudruna na ko ya na ko folo uluka watu la ko ni muso ko mi mamine ko sindi sara ko mi fara furna folo kan kata ko ni aka sindi sara ye sogono ab sindi ndanduma o fana wari fle wal ma barantle o be bla muso ni de muso dai aka den wolo ka di mai bita sindi ba ni ka di dem na kara bi sinda ma na kara ba te abo ci wala ala kan be so abo ele tay denyi ele bita sindi ba ni ka di dem ma wal ma bi sinda ma ibasara fokana blanga bi flela chera do bieno bita muso bugo tegenya pla ka ma sindi dem ma aya di ela de oh ida na femen sara ka ga sinda ma ibita bugo kama jugo ala kan be sa وإن أراد امتثالا أن تراض منهما daga go chore la wala anga jamana ko na sisa ba so maga chama mo pa mo ko ma nanya pa mo aka kame mamna ni muso bi sindi de mai ka la dia diga tini do sai ayo aka tanya na mo ndama mi yere du ni nyana mo memba to sinyere bi jigi sinna ka di jema abo chore la ala kan be sa baba ma abo chore la donc ni berka ko nyam ni islamia sharia ba fa ka sabati de ka jira chela ko dinde cheta identi muso tai abu wole enni ere tado ere kanga sindi ba ni ka di dema kasa ne to so la di muso fana ko abi sinda mai ba sara abo to wal ma be dinina abi sinda ma pasara be ya tudu pasara be ka tudu ko sabe para be dinina فإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور dai ni ngara ko kasara be ka tudu abi ka tudu ke parce ake ka tudu wajibi de parce na aya famu ake ka tudu wajibi de na ka sindi ede mo ta wajibi
télévision di dema ere tay de ya te kunye ni domina doro na ma nyon fa mu doma na na choko ma bitate de ere tay ala kan be sala ba وإن أراد فصالا عن تراض منهما. ايوه دكتور ادم ابنا تعليق دوك ان شاء الله في هذا المكان فليتفضل مشكور. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف على للوجوب. أما فهو على المولود لهما على ما فتي أقول على المولود له رزقهن وقرد دول لا فامي دو مسكا muso ninnu ka musaka a wajibiyalen don e de kan hali n'a sɔrɔ se bɛ muso ye hali n'a kɛra miliyardɛri ye den wolola e de ye hali ni muso kɛra setigi o setigi ye dutigi ye k'a dɔn k'a fɔ du musaka wajibiyalen don e de kan wa kiswatuhunna o ka fɛɛrɛ bɔ a wajibiyalen don e de kan a bɛ fɛɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de mais du yɛrɛ responsable fɔlɔ e don dɛ a bɛ e de kan o de kama n'an taara usuli la a b'a fɔ yɔrɔ ma إشارة النص مولود له على المولود له دول لا إني هل ناصر إنه سو قريشيدو أي رجرا بوزوي دم دميا كتاجوني ما بوزوكي أنا فا نيدولو نانكوس أفيا كوسرة مسوكرا حيدراي إدو يكلوبالي دم بكلوبالي ولا بك حيدرادي بكلوبالي على المولود له voilà. Donc aka hakili to yaran na wuri la denka nationalité amma boni yorayni la ala ka hakili madam abu ka fade wala sheta ala kan be tawa karam be du misal ya ta bo sola wala kama baba وإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور. maram tawura karam be ba kore zirula وإن أراد فصالا عن تراض منهما وتشاور. وإن أراد فصالا نيانجني كدين فرق بوشنا أن تراض منهما كتوف لك جين وتشاور أنو كنيوي فلا جناح عليهما. على كل متوف لشيكا. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم. لا يعني فلا بتاشين دي باني أو دوني. فلا جناح عليكم. باشتو فانا نايبان منك أبو مسوبو لكتادي سندي بامو بشندا ما كتا على فه. Arabu jamana nunun bi tende muso do de keren do muso sindi kama dem bi ta duma o be shindi dem afo ka dabo sinna na parla ka bo sinna tuma mina abita mina ina fa kira ko be halimatu saadiya bolo jogo mina waswi badul islamiyya abo jogo de ni arabu ta bolo إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. ألو إذا سلمتم ناي فندي ما آتيتم أقرب من دي بالمعروف الشريعة دون كلا. واتقوا الله. أيسرا علاني. واعلموا أن الله بما تعملون بصير. أكاد على يلي ما سيابي فهم من بارده. والذين يتوفون منكم. ألو مامون بفاتو أولا. ويذرون أزواجا. بوفر مسوتي. يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة. نتي ساركا مسوتو مسوكا نسيب فيليا لكالو ناني أنيك لتا. فإذا بلغت أجلهن نكواتو دفرا هورا مسوكني فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن على كل نكواتو دفرا جرمتالا ومنكو يركنا مشروع بالمعروف الشريعة دون كونو والله بما تعملون خبير. على يقول ما سابق من بارا نكواتي تلاقي لدا دفرا كباوتو مانا أبسكا مشركا يرلا شكرانين كمالا كوكوتي باشي ولا جناح عليكم فيما أردتم به. على كل جرمتالا باشي تالا فيما أردتم به أو توبتا فمن بلانيني من خطبة النساء مسو مامنتو تبي فينانسمان منك على كو باشي تالا كو pour muso na so mo yere bi soyo ka muso dima ha bashي تالا ni ma doga ti soro ko أو أقننتم في أنفسكم. لا donc أو أقننتم في أنفسكم وكرن ما نوال ما يمين دوغا أو يرى لا كورا يجمع muso bi filiala ama bo aka filia ma ban folo aywa eba feka fushiri aya imbodeka fala junaha alaykum jurmutala fima aradtum bihi abi min balamini min khitbati nisa'i aywa filia muso nunu maminanina muso be filiala sharati son fie kata faye ka haklishi ko kasa ko ni bora filiala ne bi fu no kara ye sharia sosode ya ala soso ala ko kati kete no ebe plan de ke kasando balamini min ba jira ka yara la so bi ka fo karsa ba ta ne fu o do jume e bi se ka to ka financement kai ka tando san
ka di mɔgɔ ma ka taa d'a ma k'e ko ten o ye dɔ ye o ye taaridu dɔ ye taaridu dɔ ye jumɛn ye tuguni ka gɛrɛ a la ka kuma fɔ a ɲɛna ka gɛrɛ a la k'a fɔ ɲinɛ kɔni est-ce que nin kalo in n'a sɔrɔ i b'a fɔ ka gɛrɛ a la k'a fɔ nin kalo in kɔni est-ce que ɲinɛ bɛ ban ka sɔrɔ ne ma muso kura ta ne ma d'a la n'o kɛ a b'a faamu a t'a faamu a b'a faamu a bɛ ten nɔ ala k'an bɛɛ sababu walima aw aknantum fi anfusikum aw aknantum fi anfusikum walima aw y'a gindo aw dusukun na karisa ne kɔni n'i kɔni bɔra filiya la ne ka filiya banna ko caman bɛ yen dɛ alima allahu annakum satazkurunahunna ala y'a dɔn k'a fɔ a bɛna muso ninnu a bɛn'u ko suma walakin la tuwa'iduhunna ala sirra ka fata i kana gindo d'a ma i kana lahidu dɔn ya gindo la k'i b'a furu ala k'i kana kɛ fewu illa an taqulu qawlan ma'rufa fo n'a kɛra kuma masabu maliki n'o ye bari ninnu ta ye saddan li zariya illa an taqulu qawlan ma'rufan fo n'a ye sariya dɔn ko kuma dɔ sariya dɔn ko kuma jumɛn masala n'a sɔrɔ muso yɛrɛ tɔgɔ ye n'a tɔgɔ ye Ami sisan b'a fɔ k'a fɔ ɲinɛ san kɔni k'a fɔ bɛ ban ne ma Ami tɔgɔ dɔ kɔni taa o de illa an taqulu qawlan ma'rufan a ka kuma fɔ min ye sariya dɔn ko kuma ye o la sisan kiti dɔ bɛ n'a yan nɔ o tuma na ka muso to filiya la ni taara i ka furuko kuma fɔ a ye panbara yala o muso bɛ n'a bɔra filiya la o bɛ daga ye bilen wa a tɛ daga ye bari ninnu ka mazabu ne mazabu maliki ye ne y'an ka jamana fanba bɛ mazabu min na olu kɔni ye ka bere girara kojugu bari ninnu kɔni u y'a ta de saddan de sariya n'o kɔni bɔr'i da muso kɛr'i ma haramu ye a tɛ den ma bilen abada fo lahara jɔ don a bɛ di cɛ wɛrɛ ma an ka bari ninnu ma filaw jɔ t'a la a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ a ye ala kota mɛ o tɛ muso k'a ma haramu ye donc Cheikh Abubakar Jazairi Saoudien y'a sɛgɛn nin yɔrɔ la kosɛbɛ a y'a fɔ a ka kitabu dɔ la a ma ɲɛ f'a seginna a ka kumakan kan taara a ye minɛni min kɛ nin mazhabu malikiya in na donc mazhabu maliki caman sigilen bɛ saddan li zariya an bɛ baraji da pour que mɔgɔw kana n'a kɛ taabolo ye k'a kɛ kulonkɛ ye o la n'a mɛnnen min da muso tɛ d'i ma bilen dɔwɛrɛ bɛ sɔrɔ a la bilen donc saddu zariya mazhabu aslun min usuli al-imam maliki ka mazhabu aslu ye aslu mugan de ye saddu zariya b'a la a bɛ taa aslu mugan de la saddu zariya o y'a dɔ ye o y'a al-imam maliki aslu dɔ ye mazhabu tɔw y'a jira k'a fɔ muso kɔni bɛ daga ye mais i ala ko ta i bɛ ala yafa deli nka a bɛ se ka d'i ma ala k'an bɛɛ sababa ma o hakɛ wala ta'zimu uqdatan nikahi ala ka kana tigɛ k'an kɛ furu sirili la hatta yablugha al-kitabu ajalahu fo kitabu waati ka dafa o kɔrɔ ye jumɛn fo muso fa ka lida ka dafa a ka piliya ka dafa wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu k'a dɔn ala b'a dɔn ma fi anfusikum fɛn min b'aw ni kun na ala b'a dɔn fahzaruhu a y'a kɔlɔsi ala la dɛ wa'lamu anna allaha ghafurun halim ne n'a ko nɔgɔya k'a dɔn ala kɔni ye muɲu masa ye ala yafa masa ye ala ye muɲu masa ye bari ko bɛ nɔgɔya quoi la junaha alaykum in talaqtum an-nisaa docteur Adam a bɛna taa leku dɔ kɛ inshallah bari ko a ye sɔn nɔgɔya dɔ k'a la a ye nɔgɔya dɔ k'a la ala ka ni sababu ala ko walakin la tuwa'iduhunna sirran dɔw an bɛ bi tile min na moyen bɛɛ de bɛ yen an bɛ nin fɔ ka bɛn ni technologie yɛrɛ développera cogo min na e bɛ se ka to yan feeremuso b'a ka feereya la a bɛ ko bɛɛ pɛrɛn la tigɛ maa si tɛ bɔ a kalama i suturalen don a kɔnɔ ale yɛrɛ fana suturalen don a kɔnɔna na mais i k'a dɔn k'a fɔ ala ɲɛ b'a la o de kama ala b'a fɔ aya laban na wa'lamu anna allaha ya'lamu ma fi anfusikum i muso min bɛ feereyaso kɔnɔna na i b'a kan ka min kɛ i ni maa wɛrɛ b'a kan ka kuma telefɔni na a connectelen don dɔw bɛ to feereya la yan'o ka bɔ cɛnni bɛɛ bɛ kɛ u bɛ ɲinɛ yɛrɛ ka fɔ a b'a kan ka ala baara de kɛ alors que n'i sigira k'a ko kɛ ala kɛcogo ala y'a fɔ cogo min na n'i y'a kɛ ten o cogo la kalo naani tile 10 i bɛ bɔ ni baraji de ye n'a tigi ka kisɛ n'a bɛ dɔ dɔ kuranna na i bɛ se zikuru min na o kɛ waati de ye mais dɔw de bɛ to kɛnɛ ma ka ninnu wele a siraw ka ca dɛ ala de y'o de fɔ an ɲɛna la tuwa'iduhunna sirran a fɔlɔ a siraw tun ka gɛlɛn e bɛ ciden de ci ka taa
ni ma farati hal ni yake yara cogo dora ci den misiki ka ko kenama na sisa do a pebe ke gunola kama ka yara kolosi ko sabada muso ka yara kolosi e ni bara ina ida alaka bara dila kalun na ni klitain ida alaka bara do konna na wati konna na ka mi ke sharia konna na ibi jantu yara la e kamle min fana ko to idna tay na la sona ni terga muso bora ni fere yala ni ma farati a do wara binata o tuma na awndi ni nyoko dasa am to ka wele wati fere lu do la chugo do ramati ba kalama ibe connexion ke ibe message vocal uci ibe écrit ke ka ti ba yar la de ma fo kunde woy shukran barakan be sawaba أيوة أنا مدير بسم الله إن شاء الله. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء. ألا جرم أو كان يمسون أنا يفرسا. ما لم تمسوهن أم كسر فجلما تنا أني مسون نونجة. أو تفرضوا لهن فريضة. يا سر فلنا فلنا كم ما تنا نيونجة. ومتعوهن على الموسى قدره. ومتعوهن إخواني أي مسون ما من فوي ما تنا نيونجة. إكيد بفرو لا أتمنى مولى بناك ومتعوهن يا سوا. abi damu tali ko yo koro jume abi fini do sa ani sabara do ka musaka do daka ka tadi somo goma o de wa mati o hunna abu damu ta alal musi qadaruhu sebi mani qadruhu akada majira ba dana ni yeshiti imse gali moto sanga daka ka valisine kele dama finina ba a koranya la ne kun dare ni somo go fa mabo donc ya sora makuma foika wala tara ɲininkali kɛ ko u b'a bila ɲɛ an ma wɔrɔba an ma foyi bɔ o tuma na nka e nana fɔ sisan k'a bɛ bɔ muso ko in na i tɛ bɔ ten dɛ i bɛ financement de kɛ i se hakɛ la o de alal musi qadruhu se bɛ maa min ye a bɛ financement kɛ a se hakɛ la wa alal muqtir qadaruhu se tɛ maa min fana ye n'o ye dɛsɛbaatɔ ye o fana b'a kɛ a se la mata'an bil ma'ruf ala ko damuta do bil ma'ruf sariya dɔn ko la hakkan alal muhsinin haka kan de ko wajibi te hakkan alal muhsinin kaka kan nyuma kalawi abo chogo la biga sababu ye ini bura na ka ati tiga nyobana kuma inde boka aha bismillah wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna nana ay musono ayu fursa ka so gilama te manu nyonche wa qad faradtum lahunna farida ala sura akuma na furna fuluka fa nisfu ma faradtum akuma na furna fuluka itara muso mamene ukanga furna folo bi ben wa kema ma mana ka daka afa munawa na foi ma teme eni muso ni nyonke woro bora uku e furna folo datie ina na kile gambe kibi na boy te botele abana wa teme ma fa nisu ma farati ba klanje sare ge sora ka bo furula ana ala ka kiti la mede illa an ya bi mo wadi bi ka furu ka kulonye ka woro bo ka ba muso bi bla chew ta muso ni denyini abambike ka dengi mashima ko ka bla inye e bi kla ka ni jok le gandere dere ke bora furula ka fere ma finance ma fo ka bu ka chugo dot ma ti horonya sare bi ka fo chugo mena nanye barake teno mauti tiga nyona de atmani ye muso aya mamine glama te ma nyonche fo ma te ma nyonche ngaw ya soro akuma na furna foloka abena ala sabil misali ala au bena wakene au kone au ya nyini kai muso bara sora ba ka bo furina abda bo balmawi kuma an muso so mohoyi kuma an kun kuma na abu furu bolma wele an kun kuma na kata karsa ka denyini furu ala ka latiga de furu ma bo an kun kuma na ne hakenga aiwa abin clanche mena ka di demuso ma aka fendo sanka dama kana duwo ka nyoyi ko cheti muso furu ani baraji ani balmaya ani horonya o dukele hanni min furuma boy bi klaka sey kata o dukele na kata muso nyini o ba do ye horonya o ba di nga klegan dere e bora muso ko la mama ki ma foi ke e bi se kata bla mo anya kata muso were nyini o dukele ko no ko ka yere te son parce que ba do ko tigele ndila o de la furu min ka mawni nyon ta ka horonya kono na bi ka horonya kono na bi dabla horonya kono sariya din de nyini sulaiman anata illa an yafuna funu yara ku yafara aw yafu allazi bi yadihi uqdatun nikah wal ma furu sirli o ko nyabi mami mbolo no ka yafara wa antafu aqrab littaqwa wa aha o fara o iklanche de fa nisfu ma faratum ninde ko klanche shati de ni
an ya'funa nuku jananya de ibada balene sara illa an ya'funa fonuku yafara aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah furu sirili konya be mangolo nuluku yafara fa nisfu ma faratu ma to bengara min go so ka hinina ga klente minina ka soro ka sira di me kata muso garani wa antafu aqrabu littaqwa ala ko wa antafu yere ka je ka da farin je aqrabu littaqwa ko de ka suru ala israila kuma ku ni muso blade ne ka ba chawu ya ni no ko fa lu ma soro na ne tina sama dule am bena na ko le mi ga fle ibe bo furula ni le ko ronya wala tansawul fadla bainakum ne ne buran bonya dale ko rana ko no wala tansawul fadla bainakum ka kana ni na ni nyo jap sama dia ko barawle ka buran na fle adan karambe ako lu buran ya dan bismillah ni muso ka ta la ba raba ne ka bole mi sigmo na critère bala aka tala kunun kama olu jate bina laje amina sebe ka bla question na afta darul iftaila ni yere de ki bora furula fa munaiwa o ni muso yere de ko ka abora furula o tumana o kiti amina bla darul iftaila be fara bi question ka parce bi question plan be furu ko nyede ka ala ka be sababa ma inna allaha bima ta'maluna basir ala yeli masaya abu famun bara aywa dr adam inshallah وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة الخطبة وعد بالزواج وليس بزواج ما منه وكفر لا يريد ما فلان يدعو مفروته donc anga lañine ni yoro ina ya karamo ka kan lañine ni ka nya fo ina na ba foro ko ni ya mamina kambe ni ya furudi ni muso furudi furu yere di sirla ani ñoce furu di sirla ani ñoce mais e masama folo mo ko se ka to ya ka to franci ka muso do furu o te ka mais fo ne matema ani ñoce wala furu yere sirla bi ko ke ala ya ke sababu do kera fulani ñoce furu willa ka boy lañini woni de furu de sirla mais mamina tede ka fo ye mo muso mamina dro ni bora dro bana o ya dama na fewore mais ni furu de sirla aw ni ko ce akara itaye e fana karata min qabli an tamashuhunna furu sina ka wula woni ko ce e to rasegu ka muso furu ya e ko na ala sona sumalo ko na muso be se ka furu ko na ala sona ni sumalo bana ibe soro kana ala ya ke furu na wuli ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na fa ni su ma faratu mais ni muso ma minɛ a ye karisalakaw ka muso ma minɛ e nana fɛ sa k'i bɔra wala muso yɛrɛ k'a bɔra al-udul an al-khitba wala ɲina an ka matière dɔ tun bɛ nin ka université la an ka kalandenw dɔ sigilen bɛ yan n t'a dɔn n'a ka darisu kɔrɔbaw kunna an y'o denw ma ɲɛna mali bɛ yan e bɛ se ka dɔn e hakili b'a la voilà donc al-udul an al-khitba nimma mine muso ko nimma mine alhadaya ame falen feminu didi yogo ma ni muso ma mine bi jakarta sanga dama wala bi mobili sanga dama bi fila joye bon nimma mine mana bosisa o hadaya no abesigi wala tisigi donc kiti be ne ga islama ya ko nana abesigi ma mine ke ibaka kalfa ibaka kadu siga ma na shoro ma mine cheni bora ma mine muso de yoro mais na bora e de yoro hal na zoro milliard de fuite sigima afamana koni donc wa in talaqtumuhunna furu quoi ni furu de kera aw ni ñogo cɛ ni furu kera ni ñogo cɛ furu nana wuli ka sɔrɔ afla ma se ɲɔgɔn ma sani suma faratu ala ka hakili ma da aywa bismillah aha muso na sarawa mamina kɔnɔna na wa n'a sɔrɔ furu sirila n'a sɔrɔ furu sirila foyi ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a ni cɛ sara a bɛ sigi a bɛ filiya sigi kɛ ni somɔgɔw k'u y'a d'i ma furu sirila dɛ komi jamana bɛ cogo min na
an fɛ maminɛ de ye furusiri ye bɔgɔ bɛɛ ni ka fɔ cogo don bɛɛ ni ka furu cogo a kɛra i ta ye i muso don dɛ a tɛ se ka di mɔgɔ wɛrɛ ma musola maminɛ kɛcogo anw ta yan o tɛ kelen ye musola muso ko fɔ ka bila o de ye maminɛ ye min bɛ kɛ anw fɛ yan o ye furu de ye musola o bɛ muso ko fɔ ka bila a bɛ fɔ o ma ko maminɛ mais anw fɛ yan a taara ka taa muso ɲini ko nali mun o furu yɛrɛ de anw fɛ o furu an b'a fɔ o ma maminɛ dugu bɛɛ n'i ka musalahatu dɔ la mushahata fil musalahat an bɛ se k'a fɔ cogo min i ye muso ɲini k'u sɔnna n y'a d'i ma an sɔnna an y'a d'i ma ka woro minɛ anw fɛ an ka jamana in kɔnɔ u b'a fɔ de ma ko maminɛ a ye muso kɛlɛ de i ta ye o ye muso de kɛlɛ i ta ye voilà o ye tiɲɛ ok musalaw bɛɛ n'a cogo dɔn a ye sabali an bɛna nin bila an bɛna a question bila an ka ɲininkali laban na an bɛ tɛmɛ n'a ye inshallah an b'a bila question laban na a faamuna ala k'an bɛɛ sababa ma inshallah a bɛ ɲɛ a kuma ka ca kosɛbɛ ala ko hafizu ala salati an y'a kɔlɔsi a ka seliw la wa salatul wusta ani camancɛ seli o de ye salatul asri a nana sahihu kɔnɔ a nana bukhari kɔnɔ kira ma sallallahu alaihi wa sallam khaybara don a ko mana'una ani salatul wusta salatul fajri salatul asri a ko kafiru y'an bali ka bɔ camancɛ seli ma n'o ye lansara seli o kɛra khaybara don kira y'u danga a ko mala allahu quburahum wa ajwafuhum nara ala k'u ka kaburu ala an'u kɔnɔbaraw ala k'a fɔ jahanama tasuma na donc camancɛ seli lansara de ko don an ka hakili to a la o de la lansara a ka gɛlɛn dɛ bismillah وقوموا لله قانتين aka jɔ ala ye aw ma jigine فإن خفتم فرجالا ya sawa أو ركبانا a b'o cogo de la fa in khiftum nasirana k'a to kɛlɛ kɛnɛ kan farijalan a bɛ seli k'aw i bolitɔ i bɛ ka taa kɛlɛ kɛnɛ kan i bɛ seli adamaden bɛ seli a bolitɔ ka taa sen kan wa aw rukbanan walima i bɛ seli k'i ti ka yɛlɛnkanfɛn sanfɛ ni seli waati sera k'aw to kɛlɛ kɛnɛ kan فإذا أمنتم n'aw danayara tuma min na k'a fɔ kɛlɛ tɛ yen فاذكروا الله كما علمكم o tuma a bɛ seli a bɛ ala ko suma i n'a fɔ a y'aw kalan cogo min aw ka seli cogo kɔrɔ la ما لم تكونوا تعلمون aw kun tɛ fɛn min dɔn والذين يتوفون منكم ala ko maa minnu bɛ faatu aw la ويذرون أزواجا وصية u لأزواجهم b'u furumusow to yen u bɛ sarankɛnɛ kɛ u furumusow ye لأزواجهم u furumusow ye متاعا إلى الحول غير إخراج ne se ka ni aya in ti sera ni fɔlɔ nin b'a jira k'a fɔ muso kun ka filiya ye san kelen de ye ilal hawli muso kun bɛ san kelen de kɛ ghayra ikhrajin a tɛ bɔ so kɔnɔ n'a cɛ sara ne se ka ni aya in ti sera pe bismillah ni nasxu ye ila akharfin fɔlɔ muso kun bɛ san kelen de kɛ ghayra ikhrajin a tɛ bɔ a yɛlɛmana ka bɔ san kelen na k'a kɛ kalo 4 ani tile 10 فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف n'u ka san kelen kun dabara waati n'u bɔra ala ko jurumu ta aw kan u bɛ aw minnu ka so u bɛna masiri minnu k'u yɛrɛ la cɛkura ɲinini kama والله عزيز حكيم ala de ye bonya masa ye ala ye kiti masa ye وللمطلقات متاع بالمعروف ala ko damu kan ka kɛ muso furu salenw ye sariya dɔn kɔnɔ حقا على المتقين ka damu in kɔrɔ de ye jumɛn ye ka labɛn dɔw san ka d'u ma ka fini dɔw san ka d'a ma ka sabara dɔw san ka d'a ma ni se b'i ye fana ka du jɔ ka d'a ma hakan alal mutakina k'a ka kan de ala ɲɛ sirabaw ye ko wajibi tɛ كذلك يبين الله لكم آياته ala ka bɔ ɲɛma ala b'a ka ayaw bangaw ye لعلكم تعقلون walasa a bɛ se ka hakili sɔrɔ cogo min na ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف ala ko yɛlɛ maa ye maa minnu bɔr'u ka sow kɔnɔ wa hum ulufun maa bawu olu ko ye maa ba caman de ye حذر الموت azara mɔti saya ɲɛ sera ka sɔrɔ kɔrɔ taawuna bana de jiginna dugu mɔgɔw la dugu bɛɛ lajɛlen jɛra ka dugu bila y'a ye sa wa saya ɲɛ sera kama o tuma u y'u ka fini minnu don ala y'u ka finiw bɛɛ lajɛlen k'u la ka sange a bɛɛ lajɛlen sa
وقال لهم الله موتوا ala ka du boli saya de nyawa kulinnal mauta allazi tafiruna minhu فإنه ملاقيكم ala be boli yoro mi kibi saya nyere kibi ta jole soro yoro to nyere abi kumbe yenno yuga fenu munu do bela jelen ka fenu yele mena ka ku bolo kasange fa inna ala ku maku bela jelen ka sa besa ثم أحياهم ala ku ala ku nyana maya kasali ka nyana maya de ni basir ga ma jolana ni ya sabana suratul baqara kelen kono ala ka fagali ke ka nyana maya like ni ya sabana ni apa munawa apolo polo benam ambaw hakili jigi nabillahi musa ni ma bi wolum min tara turi sina yukulula ala yu fa summa ahyahum aflana mamu ndiye naye lamo ba fara akan na polo kama ka suta ka tabla kabila do la ka bukiri ni ala suran yara to da misi to la ku ga misi fa ndo ka agoshi sun willa ka kuma o flana asabana ni ala yunu fana fara ka kila ku nyana maya إن الله لذو فضل على الناس على إفسا من يباتي مغولا ولكن أكثر الناس لا يشكرون ما صلت من بيوليت على بركة الله وقاتلوا في سبيل الله بقدم سما كيبكنا أي كلك على كسر الله واعلموا أن الله السميع العليم أكادك الله تعالى على من مساي على إدن مساي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا وكان بجرود على لا جرود نكو نيمانا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا وكان بجرود على لا جرود نكو نيمانا من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا كان دون من كراك صحاباتكم يا ابو الدهدا على تراكو يا رسول الله اكي بولو جامبي جرود على لا سيسا اكي بولو جام نبي جرود على لا سيسا o kele tuma mina ako krama ako nyete nganin ha itu ina nganin tamuru fure nawa ako tamuru ju kama woro de bala ako nyaadi e bolo may kaade alama Allahu akbar umma go ba juru lamba be ala ka saranye to ma ala ka saranye Allahu akbar dan abo to de la ana ma torba no bu serani yorena ma chama ko yo ko bolo du foti ko ka juru do alala dayyamin ismun min asma'illahi ta'ala ala to do ko juru sara masa ko man zallazi yukridu Allah qardan hasanan jonde be jurudo alala jurudo ko nyumana fayudaifuhu lahu ala ga jida tigiye adafan kathira ba jidi nyonya chamanna ala anyi munun jurudo ala ga jidanye amin wallahu yaqbid wa yabsut ala ga jega ba kuru mo way mami ale ala dia aba ko ni mo way mami ale ala ja ala kan gar jega ko ni ala kan gar jega ko ni wa ilayhi turja'un bala jere mi sengata alama ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل إن شاء الله دكتور كرام بيأكو ملاحظة ببيع إن شاء الله waka dumeke bichini menakena alaka sekate sumo samo kabwakuna Rasul alayhi salatu wassalam dundora ansigile bechugo minata sigile no akasabu chama yatimadi buddo bullaga dul jama chama aku ya Rasulullah akali baka hanka ka duku gujo kugo intara ben masoke baka ka kugo asara be doka tamarusu kelele ma na ko aba jele ka tamarusu ina doro kugo tobe atikli donc aya nyini tamarusu tigife kwa ka ya fama ka dama ba tika ka boy akwati so yati madendo abi kuma ila ka ina kiraye aku mumma safe fara ku ka tiso kira ko waman zalika aljar ko yesi ni wodi mai kwa kana naye ko tarasu ni makke wele kana aku yati mali ka se ka kuma ta aku nyimi fi na wudu ne ba ka kan ga fudi jo ko trasera chugo mina na be ni chen ka tamuru sun kele ne ma nan ya buwa ko rodro ko be jige nyani na ka tamuru sun kele ndia bana mumma safe fara bana kira ko ama ala ka bai ka da Allahu akbar aku ka tiso aku afirama aku tafiri Allahu akbar maratan saniya kira sigira ka bil shafla aku manyi ni fa ikaka ala kama tamarusun kilin adiyati madema aku tijanai Allahu akbar aku afirama na warbe be mima aku tafiri aku afirama ala be tamarusun kilin dima alikama do ibe sa keme ke ibe tama asumana ite sadana mi atsana ibu tama ala be tamarusun kilin dima ka tamarusun kilin yonana ibe sa keme ke ibe tama asumana ite sadana Allahu akbar aku atiso
akira yɛrɛ hinɛ dora sahaba minnu sigilen b'a kɛrɛfɛ sahaba kelen wulila k'i jɔ o de y'i ka sahaba ye adahda hada abu dahda ale wulila k'i jɔ a ko kira ma ali nakhlatun fil janna in qaddamtu bustani ila hada rajul a ko yala tamarusun kelen bɛ kɛ ne ye aljana kɔnɔna na ne ye n ka nakɔ di ni cɛ ma wa kira ko n'i y'a kɛ ala b'a k'i ye a ko cɛ ma a ta'arifu nakhlata bustana abu dahda a ko i bɛ abu dahda ka nakɔ dɔ madina kɔnɔ yan a ko wa man la ya'rif bustana abi dahda zi 600 nakhla a ko madina kɔnɔ yan jɔn bɛ yen n'a tɛ dahda ka nakɔ dɔ nakɔ min tamarusun b'a la a bɛ se 600 ma nakɔ min ji b'a kɔlɔn na a ka di madina kɔlɔn bɛɛ ye a tamaru madina commerçant bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da a tamaru de nɔfɛ a tamaru ka di ni tamaru bɛɛ ye kogo min fana kɛlen bɛ k'a koori a kogo ka jan ko jɔn bɛ yan madina kɔnɔ jɔn t'o dɔn a ko b'a dɔn a ko bɔn n ye n ka nakɔ d'i ma tamarusun kelen min ni kira b'a kuma samana ni ɲɔgɔn cɛ i k'a di kira ma a k'a di ka petigi ma a ko fɔ papiye de ka k'a la a ko k'a ka seere kɛ kira ka kɛ seere ye kuma min fɔra yen sahaba fɛn fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen ka k'a seere ye kira kɛra seere ye sahaba fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen y'a seereya nakɔ in a bɔra abu dahda ka tigiya la a dira kira ma a k'a di petini ma yatimaden sahaba o ɲɛji bɔra a yɔrɔ la kira abu dahda ye kira ɲininka o de la a ko ali nakhlatun fil janna a ko tamarusun kelen kɔni bɛ ne kɔni ye sisan kɔni aljina kɔnɔna na kira ko la o de sahabaw yɛrɛ kɔrɔ bɔ a kɛlen mu ka nin bɛɛ kɛ tan kira ko la sahabaw kɔrɔ mun na kira ko matilanka kuma nɔ ne b'a dɔn aw bɛ kɔrɔ mun a ko la a ko ni n ko la ne y'a ɲini ala fɛ de tamarusun kelen ni a ye tamarusun kelen in san tamarusun kelen ka di kamalen ma cɛ in la tamarusun tigi yɛrɛ fɔlɔ y'a ye wa kaana gɛlɛn tamarusun kelen a ka yafa kɔ ala bɛ tamarusun kelen di a ma aljina kɔnɔ i bɛ san 100 kɛ i bɛ taama suma na i tɛ s'a dan na o de tun ye contrat ye mais e y'i ka contrat kɛ e b'a fɛ ka k'i fournisseur ka tɛmɛ ala yɛrɛ kan dɛ ala ko tamarusun kelen de e y'i ka nakɔ bɛɛ di ala bɛ se k'i sara tamarusun kelen na cogo di aljina kɔnɔna na a ko ala kɛlen bɛ ka min labɛn e ye sisan aljina kɔnɔna na a ko ne bɛ se k'a fɔ a ko yasubu alayya adduha ka fɔ n k'a jate ala kɛlen bɛ ka min labɛn i ye contrat min signé ni ala cɛ sisan a jate ka gɛlɛn ne ma n tɛ se e ta tɛ ka tamarusun kelen ni ala cɛ dɛ e b'a fɛ k'a yira ala la de k'e fournisseur yɛrɛ ka tɛmɛ ala kan ala ko min labɛnlen don e ye a ko sahabaw n'a bɛ se ka abu dahda tanu ala kɛlen bɛ ka fɛn min labɛn alikiyama don k'a k'a tanu kabini sisan ko ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ maa ye cogo di alikiyama don k'o tigi bɛ don aljina kɔnɔna na ko aljina den 2 kɔrɔ abu dahda yɛrɛ tora a bɛ kasi a taara so a ko a ka muso ma ko n ye n ka nakɔ feere a muso dɔ b'a dɔn a bɛ jago dɔn n'a ko k'a ye fɛn min feere i b'a sɔrɔ a bɛ min sɔrɔ a la o ye yirika de a ko k'i y'a feere joli a ko n m'a feere commerçant si ma madina yan a ko i y'a feere jɔn ma ko n y'a feere ala ma ko tɛmɛna cogo min na a y'a lakale a muso ye a muso k'a ma ko rabihati tijara jago jara jago tɔnɔna ala k'a hakilima da min kɛra an ka bi musow ye ko karisa k'a kɛra faden sago ye baarakɛyɔrɔnin kelen b'a bolo k'a y'a feere o a dira ala de ma donc nin de kun bi an selen ni kisan yɔrɔ la man zallazi yukridullaha qardan hasana aya ye abu dahda ye juru min don ala la juru don ko ɲuman na fa yudaifuhu lahu al adafan ala b'a jidi
jidi nyoya min fanga ka bon ko sabe amani na ala ba juru mun do ala ka jidi nyoya chamana anna ni yoro chama sora la jige ko maka ni yoro chama sora la ala ko kan inshallah Sulaiman alam tara ila al mala'i min bani isra'ila min ba'd Musa ko yalla imma jamakulu do kibari imma jamakulu do ye aywa bani israila ka wala nabillahi Musa ko fewa isqalu li nabiyyin lahum mamna nuku kan nabi nyuma waslana malikan nuqatilu fi sabilillah ya sawa lukan nabi nyuma ode hazza khilai ya sawa ko iba aslana malikan ebi mo do nyinanye nuqatilu fi sabilillah am kalaka ala kasrala dum masake do nyinanye am kalaka ala kasrala qala hal asaytum in kutiba alaykumul kitab hal asaytum ako adobe hal asaytum abamana kande addo la wal ma dobe amune kala do na tafsiru ke numa tafsiru ne to gorbo wala hal asaytum ni sera yoro lay to taba chamana de dara ko bamana kana chugomi to ma to gorbo de ba ko bamana kana hal asaytum ko addobe in kutiba alaykumul kitab ni kala na seba auka alla tuqatilu atna sega kele qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah ko mun ba ma anti kele ka ala kasrala wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina ko yan genga bo so an demba o chela ka an genga bo so kono wa lamma kutiba alayhimul kitab amana ala kele farda yuka wallahu illa qalilan minhum bela jere bola ko ko na tara jama kulu fitini maiwa kidenga kuma manawa ko hal asaytum aka dola ni kele seba na ka tina sega kele والله عليم بالظالمين على دي دوني مساي يركون تونينا ولا وقال لهم نبيهم اكو نبي منكما ان الله قد بعث لكم طالوت ملكا اكو على طالوت كي او ما كو كم مساكي قالوا ان يكون له الملك علينا اكو طالوت مسايب دي طالوت ما ان كان تغدي ونحن أحق بالملك منه أما كان مسايكة تنتالو ساكا ولم يؤت ساعة من المال ألا ما صون ورث أمانا قال إن الله اصطفاه عليكم أقول توي على يا أكرن كرا أوكا وزاده بسطة في العلم والجسم على يجيد بسطة yiriwanti ala farkolo la ani donina nana kolo konta fe ala ke pili jaman ja ko dona ba ala ya ko chogola wallahu yuti mulkahu man yasha ko ala de baga masadi mo gama mami ala ja wallahu aw kana ko kulillahu malikal mulki tutil mulka man tasha ala de masadi mo gama mami dia na ala mo wata masake da rababo ni ayati ke bonya de no boy to wedena وقال لهم نبيهم كان نبي منكما إن آية ملكه تدانا فسا كم على كو طالوتا دي كنيا غران علي كنيا غرانغي غرانغي دو otuma na sekun tayi otuma nunun dun ko kara o kan nabi nyima no fe ko akani ka aywa ala deli akan masake sigi wala so ka kele organiser ala ye salu ta ke masake ta da ko ta kan masaya da lu ni wore foto fle wore gimen ayatu mulki akan masaya ta mansen an yatiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum at-tabutu bil alf wal lam aka kesu donne kum islamo bolo nabi mon ko mo bolo o kan nasuru kum bala nu bi ta kala ka rola ta na bolo bu genye nu bi na kala lo bu genye o kesu nabi lahi haruna ka imamatu haruna ka jarangu bala nabi lahi musa ka tangara bere kum bala al mannu was salwa kono ni tuluma ani dijema nu kum jigi bani sala ka o seginya kelen kum bala o kum bo kesu kono ya sawa hali binyada nabi lahi sara jigi min bora alkaba kono kana nabillahi kana ismaila kuma boni ibrahima ya kantige na sara digi binya alkaba kono hali Allahu akbar sara digi binya alkaba kono hali wa baqiyatu mimma taraka alu musa wa haruna wa baqiyatu anito mimma taraka alu musa ka mogo yeminto na haruna ka mogo yeminto ode haruna malaika ode haruna ka jalamugo ani musa ka tanara bere o be kesin kono melako o kesin kum islamo bolo kafiru nunu jinja ka bo islamo na katana ka bo kara islamo mata kafiru la ka be kunu ala ko akan masaya o tamansenyi ni o kesu mi kafiru bolo melako ba ni klegan dere aw ni be kesu na tola nyumba tala kana sigi ma bin koro o tigi de masaka o talu ta kan masaya tamansenyi be aye melako be ka kesu ni klegan nyenye de mo nya be kesu na tola munu be ka nyuma nyetala fo kana kesu sigi talu ta koro ka soro ka dala ka talu ta de ala ale de kan masaka inna fi zalika la ayatan lakum ala ko kabo ko min na awire in kuntum mu'minin asara ay mu'minun lebina ni ka kabo ko ka dawo ala ya kabo ko
فلما فصل طالوت بالجنود kere tuma no sama taluta ka masaya la donc o bina ta keleke ni wati asoro taluta bi nabillahi dauda bi jaluta bi sulaimana bi jaluta o kafiri kafiru ka masake taluta o islamo ka masake dauda ani masa sulaimana ule kirawi o ba jira ko kira fla kira sama ulu bi se ga nyon ko wati kele na be ni ka mission do taluta ani masa sulaimana ani dauda ulu de groupe kelena ulu de bina ta kafiri masake kele sisan no to ko jaluta u farala sisan ni kele don yesram no bina ta kele ka rola sa bismillah فلما فصل طالوت بالجنود mamna ani taluta farala ni kele don yesa قال إن الله مبتليكم بنهر anta to fle ko ala bina an jarabi ni kodoy amina ta se da yana nga se dugula amina ta bo kodo ta ala ka jarabi don de فمن شرب منه فليس مني ko ni mami ye ko ni mami jimi ala o tigi tandoy ومن لم يطعمه فإنه مني ni mami madumini ke ka bo ko jegela o yandoy إلا من اقترف غرفة بيده fona kera manen tarafa ni mami ye foroni ke forongo damadoni na ni boloye minoga de ba fe ki faga ala ye jenda ma nga forongo damadoni ke nay o ko wili domi ma ba dolle kullu o kun ka tade o ko ma ba ke no nyombo aho chawo chabi na ayini ladili kan foze ama soni ladili kan dolama do sele ko ina tuma mina fasharibu فشربوا منه إلا قليلا do tawru dabiri ko le la إلا قليلا fon منهم fe i dabiri ko la ka mi ki kono fa ko ina wal maka jega mina ka du asima se ka ta kala kana ka bule fona kara ma kama saba ani matan saba Allah sabon Islam ne ko yala au kunye ma jate dai don ma badru do ko adada junu do taluta ka kala do hake ma kama saba ani matan saba فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه amna anu te mana sa ani mamunun ni manara lugu nyon fa kata قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده ko mamunun to ma to kala jito lu ma se kata o ma kama saba ni tan saba se konta awnye jaluta na ka kala do na sa antu se قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله mamunun dambala kulu be ala be nyogoya كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة ko بإذن jama ko الله idini jol le be ulu sera jama kulu bawla kulu ya galabu bi iznillah ni ala ka jeyna fa kara badri don to ko mina والله مع الصابرين ala ka ko me sabali baw no fe ولما برزوا لجالوت وجنوده amana anu tara fasa fasi kesa barazu de fasa fas nyen kele kenaka otuma ni jaluta na ka kele de o ye nyon soro sa akara to godi قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا ni an kalam to di islame ni bina ta kele ke rola ibuna ta baro barala na bina bara inda mina ka inda mina ni ala wele folo yo ye toro ko to godi ربنا أفرغ علينا o صبرا ya antiga ala afrika alaina sabra ni ka sabali wo ya anka وثبت أقدامنا kan siru sabati an na boli وانصرنا على القوم ka الكافرين on de makaturi jama kulu ka yayi sawa yenen do winde ke ya sa فهزموهم بإذن الله o yu perdi ni ala ka jein serula وقتل داود جالوت nabillahi dauda jaluta fa nale kafiri masai وآتاه الله الملك والحكمة alay nabillahi alay uso alay aso al mulka masayala wal hikma an kodo alay odi nabillahi dauda ma وعلمه مما يشاء alay nabillahi dauda la bena fena femi yadia nabillahi dauda de kubi ko makanne kono kaka an waro kaka ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض nako subhanallahi ala kaddan ko dan fem biya bela jelen subhanallahi fa no fe nabillahi dauda nako subhanallahi ala kaddan fem do bela jelen ba lame nako alhamdulillah dan fem ba lame kulu bele ulu be al nabillahi dauda ka subhanallahi wa lame na fala fa ya jibal awwi ma'ahu wa subhanallahi fa kafarata nabillahi dauda na kulu ka subhanallahi fa kamme ale refe umman kambe ke sababu ya ala kina ale re dauda ka subhanallahi fa kamme ako kulu ma ko ni nyamuni wala ma ko fa mu kulu ka ni subhanallahi kai na ala ko jibril ma fa ka ta dar su do di nabillahi dauda ma yu kile ga ta sera kulu bado ma ko nabillahi dauda ko jiba kulu na ko da jibril ya kama ko se kulu san ko rabbala jere na jinya kolon bado bora no ku ka jibril kolon ko o digna kolon kono kata se ko kolon jumba dana ako nabillahi dauda akam yoro jima ko jibril ma ko ne nyete yele la e meleka tasarrufatu bu bolo bi yele me de to min kabir jibril sina ka yele mana kulu kono ko nyebe mun ko nyebe fara dore la
ko faranta ko ayti ko no fanga tise kan faranti jibril faran go siga dele ako nyete faran ako munne ba ko no ako tumuti ko faran ko na ko da yuko ko ra be ka da ko ko tumi ka subhanallah Allahu akbar ako dawra ko nyete ni na ako nin tumi mi fara ko na yano nin kuli nin kolon kolon ko na yano nin kulin jugora yano ako masa ala bi subhanallah kan jamu e dawda ka subhanallah ka luka mankan se ka ala barika fa te tala ka sor ka tanga bani dawda ka dar su da maka tabla bismillah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض dama ke ala be mawdo be ga nyonyoni لفسدت الارض wallahi do golo ko mi ce ولكن الله ذو فضل على آية أخرى لقدمت الصوامع وبيع وصلوات ومساجد والله أكمل جبدي نقول بافا أو كنيوا أها نتا بسم الله ولكن الله ذو فضل على العالمين قال إبسمان يا باتي يا قدام فمك تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق على آية ويا ما كلو كان يشين وإنك لمن المرسلين والله سيدنا محمد يشيلون دوي سيغفوي تعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض أقولني على كتيرون على يدوك سيدوكا منهم من كلم الله وقول لكم أنا من فينا فنبي الله موسى ورفع بعضهم درجات ربنا نبي الله موسى نبي الله موسى تقولكم كلم الله يا سوا أبو شكون بعد mana موسى في kira na ala bisanya tafika wati mina ako ala ma ko kumana Musa fe an fadama yoda ni ga seba ya bole kamala ka oblaka sujudi dai kama sa Sulemana ka jinya masa be dama nabillahi Dauda ka ken masa ke ka kono ko lai ka ko yiru ko lai ka danfen bela jelen ko lai ka Idrisa korata ka ta sankolon nana ha ka kuma ka Isa da ni ka kun fa ya kun kuma kai kamala ka oblaka tuka ko no Jibril ya ka tana kana ko duge bima faddaltani ni Muhammadu ka samanja be mi ne ka samanja be mi ala nta fonye bi Allahu akbar ni wati ya so fi mawdi'in yasma asrir al-aqlam la tigad bigi abuga bolila wi mafuzu kan ka sebeni ka ta kira de yo lame ala ka dan fe mu'min asrir al-aqlam la tigad bigi manka ala go sena wa ko ni dan fe dikilini ni dan fe dikilini ako ni ko ya ramadan kabona seba bolola kamela ka daga bo kamela ko bloka sujudi bai ako ni ala ya kira ya danka bonne ala ya kan noro keren na ini dan fenti kelenye bunu hebuti ko ko Muhammadun basharun la tanfasari bal huwa yaqutun bayna al-hajari farko tigi mun anu farko tigi to kelenye na go komede jama farapuru chala Allahu akbar jama ira fara bi eblewa atel khalqi akwai konye Ibrahim ka tere akwai ne ken kanu baya ko mu kanu ba ka dai ka dai wallahi ne yake akwai kuma na Musa fa ya soro Musa be turi Sinai kuluka hijabu ba ka mene ba mu ganna ne ban nyonche akwai flaga kuma fa sanya tapi ka be gairi hijabu ola ga kira ka to san kolo la alas na ka sinna Abubakar man kan bot akwai ya rab amma da Abu Bakr akwai na Abubakar bin yon fesi sawa ay abullah akwai bi yoro mi dam fam madri ga sai jama Abu Bakr Allahu akbar akwai nya da huwa ahabbun nas ilayk nya da kadi ka tema ma bere de len ka ola nyam man kan bo ason ka sombo ka dima wala sai bi se ka nyene je ni yoro ina ya Allahu akbar ko de bi yoro mi dam fam madri ga sai anda akwai flaga kuma ya fe sanya tapi kan dani da hijabu ta anin yawanci akwai Musa ne Musa ga kuma nyonya akwai hijabu biye akwai ni kunye nabillahi Idrisa nya korata kata sankulo nan akwai ni korata kata ifleni sisa bisatul fardani ya kanya alaka kilibanti ya tapi kira ka bisa bara ba pa dasi fakali sabaina sabaran tasidul mufaddal sanya tapi dasi ni ka sabara barka mai ere patron ni yibonye nabuna kuma Musa fa domi ako Musa ma ikhla'an alayk innaka bil wadi al-muqaddas tuwa Musa ti sanfere abuna kuma alafe kata ka sabara bo kibi folon sanman kono
no ye tuwa folo ye ako ni ko nye masayaji Sulemana ma masa min na nyonti di mɔgɔ ma ako fakat shakatu laka isman min asma'i ako nye Sayyidina Muhammad yɛrɛ nye tɔgɔ ci ka fara ne yɛrɛ ala tɔgɔ kan maa si t'a fɔ dugukolo kan la ilaha illallah n'o ma fɔ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وتم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال كم في المؤذن أشهد والله ala ye kira de tɔgɔ fara yɛrɛ tɔgɔ kan tuma min na ni muazini ni misiri welela an ka misiri farda duuru bɛɛ lajɛlen na n'i y'a mɛn ashhadu an la ilaha illallah i b'a mɛn ashhadu anna muhammadan rasulullah. أخوك عيسى أحيا ميتا وأنت أحييت أجيالا من الأمم. الله ako Isa ibalmata ne sai na Isa yi da zara da makaram ko te ko ku su nyana maya mai tan su kele sai na Isa ya nyana maya ko bi ka kabila kuturu de nyana maya dan kira ni mati kele ne Allahu akbar Muhammadun basharun ala ni kai sanya tapika ni e don dore bi na fokiye boye be so bi nyine akora be hazali fama zali ummati akwai yanin duma ne na tare yin mun kan mando ye ta so ne yin mun kan mando ye bo ibo fonyi ako Muhammadu ni kan mando bi tiro rete da ma ni min tubira yana sayace ni sankirin ye baka tubi mini to ko diga folo mando mun ni ko dugo ke tika faga da se ni sai ne ka kar sai ni ga sura be ba ka ibi no bi fa ko jurmo bi ba tubi tere bi faga de aki mande na ya asiri tawai sankelenye na tubira mbi afa mamadu aljanna kono ako rabbi zidni فسمى كثيرا na ko sankelenga janko du ne ka mando nya mala fulo ummatul muslimin batun ande to mande mun te nyumanke no kadi ina masai tabi afuga pembe ako nya sankelen bala nya ke kalo kelenye na tubira ya na shaje ni kalo keleni ya famu bado aljana kwa nako chogori Suleiman يا رب زدني كشهر كثير ako do faraga ko kalo ako nyake do kun keleni ako ala do kun keleni ga do ko do faraga do kun keleni do ako ya na shaje ni keleni ako ka do ako ya na shaje ni keleni ako ka dogo ako sungalo marando nyini mfo min fo asungalo kile mo mo ka horonya jana me bena kabo imande o tera mun ka do jana mana sungalo kile bi sabab be ko do modo ni ma ba yirika ako zidni ako do faraga mas ako akato saya sigara la yana ninka mine جبنا عليه وقبلنا توبته akum bi fore sira ka maka tubi mine ako zidni ako ala do faraga halibin maso ya ko mamarot mai baka ka ke chugo wala maka ka ke chugo me bado ako zidni do faraga ala ko chugo Suleiman khus ni ko sabab ha chile ha fla ha saba ako ma tafsiruha ya rab ala o ngoro fo yesa ngoro to lelo ako afwi wa ilmi wa rahmati ta ini ka mande nyanga ya fa dama mi o fo ngwe mi ke nyenje ka ba de ma hilmi ta ini ka mande mi o ko jugo ke ne ala muninu koro wa rahmati ta ini ka mande o ma je fo mi ke ne ala go do ngahinana Allahu akbar Rabo anta maulana فانصرنا على القوم anta maulana wallahi ida on alai ida on bi bay fansurna ala alqawm akuna sartukum ala alqawm alkafirin la yawm alqiyamah o kiram yen kanye ikido aljana kono ni ma kanu katani bani fani yara kai kido sallallahu alaihi wasallam أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما ما شاء الله أعطانا بين القبول وردها إن الصلاة على الحبيب محمد
فأنا المحب ومهجتي لا تنسني عن وجدها وهيامها بمحمد صلى الله عليه ومن وسلم فيها الجهول ولو ترى معنى الهيام به لكان مساعدا صلى الله عليه يا وسلم. رب صل وسلم على الحبيب محمد واجعله شفيعا لنا في غد. آمين. ولقد علمتك مرعما متفضلا ولذا دعوتك فاستجب يا سيدي. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. alhamdulillah rabbil alamin ame kira jansalila mina fayda di majlisu ko be najide ma kira ran ko nyokoso salatu do be ibi meti salatu yi salatu yi ibina zikru mena kun fayakunu ibali dorbu hayula il sera ko o fara am lahallamahu duka o bita keme nani ani bi ay da wa nani ani keme nani al woro dima keme nani al woro ibi sura to jmeri gurdinna shen kilim pe ikake kodolo de ka korgo shini kana fani Allahu akbar ra'isul murabbin Allahumma بجلال لا إله إلا الله صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه اللهم بجلال لا إله إلا الله صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه مبلمك إدسرا فنانينك buwanani ni kemenani ani woro shini bina jabi fu ustaz nyana inshallah nimya karaka baraka dola aywa raisul murabitin ni murdam sanu wala ay salatu sabai akajija اللهم بجلال لا إله إلا الله صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه على سيسانا نتبني اكتبا سوتا على كان بسبابا وتلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض دawela anya dawa aha ay mikro place kany ala kan besababa تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض amana kado de salatu la aha angay bayame angata bismillah تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض ala ko tidon do bi fadalna ba'dhum ala ba'din an yakidin do an yulu saya doga منهم من كلم الله qabul alakum ana ma min kaina fa nabillahi musa ورفع بعضهم درجات ay doga darajat awulu qolata ina fa nabillahi atina fa sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam وآتينا عيسى ابن مريم البينات ay sendita wati sera atayna isa ibn maryam al bayinat ala kanya nabillahi isa anya son dalu banginena وأيدناه بروح القدس anya ankla ka sementi ka fanga do isa la ni jibril ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم ala ko na yale ala dia mo ko te nyom faga mamunun ko na ulunye من بعد ما جاءتهم البينات oh dalu banginena longo ko uma ولكن اختلفوا no fara nyongo فمنهم من آمن mo bula mamunun liman yara ومنهم من كفر mo bula mamunun kafir ولو yara شاء الله ما اقتتلوا na ala dia ko te nyonkele ولكن الله يفعل ما يريد ala bi fanga fami yale ala jade يا أيها الذين آمنوا ya mamunun liman yara أنفقوا مما رزقناكم ay fenna bagati anyo gar de femina من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة yani doga na donni ni baraji feretati soro wateriati baraji soro odo ولا شفاعة sungal donti mina kafiri odo والكافرون هم الظالمون ala ko kafiru kulu de yara kun tonya na wede الله لا إله إلا هو Allah ala de mai amna do ayatul kursi la sayyidul ayati abu bai harfu kama an harfu bi ulul lama ayatul kursi sayyidul ayati liman ya do yakunu sayyidan nas الله أكبر ayatul kursi kama sawantan sabah makorwa fiyo الله أكبر kama sabah anitan sabah ayatul kursi la makorwa fiyo fi qada'il hawaij fiyo anna haklifa ayatul kursi kama sawantan sabah ya ngonya dong ko saka aha الله أكبر amana do ayatul kursi kono a'zamu ayatin fil qur'an ayat min kabbani qur'ana ayat be kayi qur'anai
aya ba woro an aya kema woro an aya bi woro an woro woni be qur'ana adadu ayati fi kafa munawa qur'ana aya min ka bona bela jele sayyidul ayati ko de atal kursi shaytana yara ya ayatal kursi ka bonya sabati ka ko na bi kala lu tira gari abu hurairah tani jena shaytana makata ay min koro ka tana ikrafi Allahu akbar aya koro ka tana ikrafa ka kala ka mambla Allahu akbar min awon shaytana tana ba fiye bi abu hurairah ta ya bla asara ya mina tara ta an islamu ga jaga bla la bi to de shi fa abu hurairah ta ya koro ka mina ko ay fale muqaddaselen de alen na na de abu hurairah ta ya bla tara ko kira kun galo digala da ko sin kana ka de dugu jale asa abu hurairah ta de kuma ga islamu ga jaga ko shi shaytana ko mita shi ka bin ka tan do kira ko ay ngalon tiga halu sina bina abu hurairah ta mine tugune aya ba ko akale de ko setale de muso mo bale bolo abu kira ko ma ko ngalon tiga la de shaytana do ako sine fana ka bina sine abu hurairah ta mine ko akabna kuma abu hurairah ta ay ko ko kira fi ya ka ga sabal de kana ke de kira fi kanu ke de mbla bi kala akibin kala muna ko bi kala shaytana utana shaytana tishira fo kata se sayama abu hurairah ta bla ku ta tal kursi kala sinya sabadra fa bana ko ya shaytana ko bane abu hurairah ta afakira kira ko kum na luntigala yake afo sadaqa wa huwa kazub ngalon tigala do ngai ke afo de ode amfla ka do aya de kono no atal kursi tanani kala to de bala ya kala ni tara a idmaru bieno ode wala ya uddu hizuma wala lila ode ada idmaru atal kursi fen chama ne bala na fa chama ne bala ni ma me ba ka shi soro ibi je da atal kursi iba sanwosa ibi je ka zikursi ya bakile ka do oke sanwosa ika se ka bakile ke aya soro soro bawla ko ba fa no to wala ni ma me ba fa ala ka do fara shika atal kursi ni ma min ba fe ika koko ala ka nyena maya ika ko sale iba tal kursi iba zikuru adada hayyin shinta an shegi ika butige konona iba fe sanika ka kono akana kotige abada iba tal kursi zikuru yeno shintan wolumla adada abadiyun aboto kola umsega zikuru kalbo adadula shinkeme ani shin bisaba ani fula ala ka dusku nyesi kata yorola ibisega ko kama ibisega kefana tanganan kama ka zikuru adada kafi shinye keme ani shinta ani kede naka de fana iba atal kursi iba zikuru ashinye bakile nafla chebe tsego kede dole gijal mami ka nafla atal kursi bakile nafla ambaje tinyana sisa abe raka duru de ma raka duru raka fola al fatiha ko fe ha iba atal kursi kala shin bi wolumla o raka fola raka flana al fatiha ko fe iba kala shin bi wolumla we adada kun fatma raka flana iba kala adada kafi shin keme an shaytan kele ibu salamu bla raka flaya ibu ta raka sabana ibna zikru adada kun fayakun fatiha kama fula ani shin bi saba ani shin wo raka nanina ibna zikru adada karimin shin kama fula ani shin bi wolumla ibu salamu bla ibu sarakata ibna wili witri la shin kele raka kele fatiha kama ba ke shin kama saba ani shin tan saba ba kele da fara Allahu akbar ne ta dum ga fe salamu bi Allahu akbar أين الرجال؟ وهم كريم. Kadang apa taruh kursi di kogila ni nafla ni, ada gelatan ni. Ala kan biasa bawa. Ala kabar kado angau pula. Ala kabar kado angau pula. Ni kan ni kadini mandi binodong. Ala kan biasa bawa. Allahu la ilaha illahu Apa Allahu la ilaha ala de mai masike illa huwa kuna kira ala kele al hayyul qayyum al hayyul qayyum huwa yarabi ben kun fa yakun al hayyul qayyum okay
Al-Hayyu Al-Qayyum. Ɲɛnamaya masa wulikajɔ masa o de bɛ bɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 30 ni 6 ma. Adadu ninnu tɛ kunfɛ fɛnw ye dɛ. Sirrullahi fil a'dadi. Ala ka gido a bɛ adadu de la. Allah lil hayyil qayyum illa huwa al hayyul qayyum alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Ala Qur'ana ko modeli bismillah azam ni Qur'ana ko no iba sura sura sabala ka danyonka ni bakara tay al hayyu qala arabe nyana ma masai al qayyum alladhi wulika jom masai la yahtaju ila mu'minin. Allahu akbar. لا تأخذه سنة ولا نوم. Ako jumante ala mine la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Jumante ala mine jango sunongo. له ما في السماوات وما في الأرض. Allahu akbar. Ala ta sunongo de. Na ala be sunongo sankolo du bendu golo ka. الله أكبر. Yumsiku sama anta zula. Ala de be sankolo kumbe antaka ala al-ardi kana bendu golo ka illa bi izni. Kuna kara ala ka je. Nata Sulaiman. له ما في السماوات وما في الأرض. Kanya ala ta fem mi sankolo du golo la. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Kan de bi sunal do ala yoro na maka ala ka je. Shurutu safa'ati. Shafa'atu sharti jume rida Allah lil mashhuri. Ala ka je mo ma min sunal do mina kai aso ala je nama. Bo iznullah li shafi. Ala bi klaka jendi sunal do bama ekata sunal do ka sai. Da nini sunal do sharti. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Wala yashfa'una illa liman irtada. Sega sunal do ma yafana kara ala jana ma me ma de. Ha? Kira sallallahu alaihi wasallam akan mandin do be ina ko uwaisul karni. Khairu tabi'ina uwais. Ko uwaisu kelen bita sunal do ma ni ko fi misli qabila wa fi misli rabi'ata wa mudar. Allahu akbar. Arabu ka kabila bafla. O min awwalihim ila akhirihim o kabila folana laba o kabila bafla jama hake ko ale Muhammadu kan mande kelen bita sunnal do o jama hake la harajo do wais de khairu tabi'in ale tabi'ina wais ti sahaba mo bonyana al-maziyatu la taqtadi taqdim wais benani sayyidina Umar an kira kile bena mama kirai parce que sahaba ya kirai sarti ni ka kirai ika kaka kalande wais kuma ga bayne lado ako yamani jamana kan atumana bana kumbala me bana ka jedo ni to ala kira tamase ako yakudumu alaykum rajulan min yaman ako mo do bo yamani kana awma kira tamase ako bana kumbala bana ba abatilin kumbabolo ay bayin la do fukata se bayin fatulima na ya dommi aka fa ka ala ya fa dele awe ani muhammadu mande bela jele Allahu akbar. akele ne bi ya fa dele muhammadu mande ala ba ko ya fara makele Allahu akbar. ويس القرنين ويس من هو ويس وما أدراك ما ويس ويس تقول ويس نوم ما بايركوا دبي محمد مندنا ما بايركوا محمد مندنا والله mu tabi ina don mankutu ka ke kono ubina tabi ina don fusaya sahabawi wallahi mu maza yaqul Abdullah ibn Umar ibn Abdul Aziz aqu wallahi ghubaru farash Muawiya afdal min Umar ibn Abdul Aziz. Allahu akbar. Sahabaw ko so no pusheri ko kafsa tabi ina wi وتكلم خير القرون كربو كارني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم mo bi nyanyo chogola ni ala bi bonye do di tabi no ma bonye nyo ndi sahaba ma ala bi ke abi doni do fana di ko pe mo ma doni ni nyo ndi folo mo bi ke e kira kile la sahaba mu fi yara ko ma dole ma mu sira ila darajatil ijtihad abdahum al imam as-suyuti ila ma mu ga anikile sahaba ma ba kamani ba mu ga ni kola ما منسر إلى درجة الاجتهاد ما مغان كله وعدهم ابن الحزم في كتابه ابن الحزم يجرد أبوكم تاء شيء منسر إلى درجة الاجتهاد ما مكلمنا بينك بمجتهدين أبو دو كل كي باجر تقول وبي ما كان أبوك ديما دو كلمة أتجاه كلام ده وعلى كسوان رب حامل فقههم إلى من هو أفقه منه كرافته دينا يشوفون عبد الله كتادي مغام أولو بعد وقت كنا أولو أبو تقول ده
هكذا سليمان يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ويعلم ما بين أيديهم فهم بو يكون كلنا على بعضهم وما خلفهم فهم بو كفى على بعضهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء أنت سيقال لك لك فويلة على كدوننا إلا بما شاء فنمي على ديا أكا أنلا دنيا أولا آية الكرسي وسع كرسيه السماوات والأرض جولي دوني لبيا وسع كرسيه السماوات والأرض الكرسي السماوات الأرض العرش أمنا ikabina alaka laroshi na ka kursi ni alaka bonya do doni yoro ina yana al kursi oye alaka masaya sezi al arsh oye alaka pare ko kuma misen ngi da taya sezi talal afamuna donc al kursi alaka ako kursi ni kursi laje as-samawati saba sankolo bilu wolomla ani dukolo bilu wolomla kuni ya fili alaka kursi la ka ko me dananir ni dorame dananir na shartaha fi tursin ni dorame dama doni ni ya fili le feninka sankolo wolomla ni dukolo wolomla ni be alaka kursi masaya sezi koro o chugo de la tayo kursi Allahu akbar ko te alaka dan fen belebele de amase belebele ma folo o min mi jate fitine kursi koro ko kursi yara be cugadi larusi koro ako kursi bi ko min larusi koro ka halqatin fi falatin niye elle tendo taka filu mu dalangolon ba kono ko kursi bi tele alaka larusi yara koro o larusi yara bonne koro ala yara fo ma segi melaka segi be alaka larusi wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin porque gala rusi bonya dombo fiebi ala melaka do dam melaka akaba kaga munu ka ala kala rusi bonya laje ala ko dum ka ko mbaxe ika kama wabi wolum la kenna kaman kelingelen be ika melaka wabi wolum la fanga kala ika san wabi wolum la duma napa ika la rusi kuna mbaxe ka la rusi dando Allahu akbar ala inin kama nin fanga bege meleke na pana la rusila sanwa bi wolomla falam yaqta min al ars shibran ama bon gloma kilena kam gloma kilen so gloma kema wora de la rusila Allahu akbar gloma kema wora sittu mi ata amudin ina fo kaman kema wora bi jibril la chugo mina noni jibril dimina le singa giyo corona klebi abu kaman kilenda ga kilenda ka sorga nyawa ga klebi ga fo jibril ba ko chugo di o jibril lay mena ko pe lu ka bo jibril lay wallahi kamala tu arshi lu ka bo jibril lay abena ay rasulan jeno kono ay kasi damine aljana horo muso na bi kasi aljana bi kasi muna kasi aljana kono imela kay be mun ka fila akwai ka tare ka ga dese de ada da yin alaka aka kaman wabi wolum la kalila aka man kilingilin be aka melaka wabi wolum la fanga kala ka san wabi wolum la dalema aka pa ababa ka la rushi jenye laje akwai mo bongulu ma kilina ka kilin sura kale bo kashi de la aljanna faram to kama ko wallahi hoy lam taqta walau juz'an من 40,000 جزء من خطوة أبي بكر في الجنة. الله أكبر. أقول سيدنا أبو بكر كفا كلا الجنة كنا نانيوتا كلا كلا يروى بناني إمو كلا صراع الجنة كنا. سيدنا أبو بكر كفا كلا الجنة كنا. أبو بكر الصديق. ala inin bonya da amane kuma kan kilin tauye inni la amanu makarallahi walau kana fi janna ala inin bonya da sayyidina Abubakar mane kuma kan kilin don ni jibril jignaka ako inna salama yukiruka salam ako jibril ko kirama ako kisin masako naka kisifiye kika fa sayyidina Abubakar ko ale ala janna Abubakar ma ko ale ala ya rabata Abubakar ga jale alama Abubakar ga jale alama sayyidina Abubakar ka ko inni la amanu makarallahi ولو كانت إحدى قدمي في الجنة قال إذا ألك من أن هل ناصر عليك شيء كلمة الجنة كونك أقول هل الجنة يركونك نافع دمكم الجنة كونك قد أصاب آدم ما أصاب ما سيكنا دارك من لنا قل لك أبيد لك كوني بدو الجنة كونك نيرك يسيدو ده نيرك إبدو تقول الجنة على كده أمي ما منك الجنة دون سبتي كراي ما من فنو بدو الجنة كونك
ayulu fo mamune badri kalake akulu bela jere bi do aljanna kono akache ta asharatul mubashirin bil janna akulu bi do aljanna kono mamune bayatu ridwan ke ma bakere ani ma kameduru akom ma tulula manu mi do jahannama kono ukasha hadisa nana kuluka aljanna fo ani hadisa aljanna kono do fo nunu borala ma fo be bela jere ka aljanna do be ala de bolo ni kimi do ti do ne ni ti do fana ti do la yaqnatu min rahmatillah illa alqawmul khasirun ma shiti jigi ga ala ka hinana funa kara ma bonani don adama de to jumene la al amnu khawfan wa tama'an amisira anu do wanti do anta do am al jana fana nata ore la fara wal amnu wal iyas yanqulan an millat al islam ana sharu tahawiya kono taqidatu tahawiya al amnu kadana so ko mi do al jana kono saban wal iyas ki jigi ga daga ko dugu yoro ni bi ala ti afane mabile ikuna go yara de yanqulan an millat al islam ndi bo islam yala wa tariq al haqq bainahuma li ahli al qiblati fiye koron dun ko abu fulani nyonke khawfan wa tama'an ima mamunu donal dena kono buya faji wadi de inna kunna fi ahlina mushrikin ko ta ta so mo ko celan ku sirane du am do wanti do anta do famanna Allahu alaina ala ko sire ranka wa kana azab as-samum an kisi ka wajana me shi kala mamma abo to godila innahum kanu fi ahlihim mushrikin ko sirane du Allahu akbar niye alaka niye la rushi yare ay melete mo be la rushita ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية الكرا يلوم من كنت حديثكنا أقول أوعال ما بين شهمة أذن أحدهما وظلفه مسيرة 500 عام للحجر الصلب الحاوي الله كابون درونا أبو كابو كلولا كتاسون دروما أملكين نو farakuru bele ike jo sangolo la ka filika jigi san keme duru ani vitesse ni bi jigi o de bi ba melaka kene janyama Allahu akbar o mera ko bonya bi chugodi la shiyara bonya bi chugodi nim bela jelen bi chugodi min azamatillahi wallahu huwal azim ya azim anta al azim kada ahammana amrun azim wa kullu amrin ahammana yakunu bismika al azim o ayatul kursi fana salatu ba ina fa salatu bi qul huwa allah la chugodi salatul fatihi wa fatiha salati wa mulakhasul quran صلاة بقول هو الله لا صلاة بآية الكرسي لا صلاة بحسبنا الله ونعم الوكيل لا فن بلاد لي صلاة دبالة صلاة دبالة حتى الله نور السماوات والأرض صلاة دبالة على صلاة الشجرة الأصل النورانية وآية الكرسي دي صلاة العرش اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو عرش استواء تجلياتك وكل ويتي تنزلاتك النور الأزهر والسر الأبهر والفرد الجامع والوتر الواسع صلاة نشاهد بها عجائب الملكوت عجائب الملكوت والله من صلاتي فانا هناك عالم الملك وهناك عالم الملكوت عالم الملك هو ظواهر الامور امنيه عالم الملكوت هو بواطن الامور كيتوني صلاتي على بباطن جرينا شاهد بها عجائب الملكوت كده داود ماما ده ونستجري بها عرائس الجبروت الله اكبر ونستمطر بها روح الرحموت ونرتض بها عن علاقة ناسوت البهموت يا لاهوت كل ناسوت يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سلمان هذا ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم هو سع كرسيه السماوات والأرض سانكولو أندو كولو alakalla akak masaya sezi yirwanti yara flasi masoro sankolo bilifoni ama kalama jaa fil hadis baina kulli sama'in wa sama'in 500 am kaba sankolo folala kata sankolo fulana na sanke maduru tama apambara fana biti wa samakuha mislu zalik abo chogola sankolo bili wolo na foni kadu kolo fana ko firi wolo na foni alaka masaya sezi flasi masoro ala ode wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard akan masaya sezi ayiri wanti yara sankolo bili wolomla ani dukole firi wolomla afiyoro masorala jamu ala kala rushi ولا يعوده حفظهما ولا يعوده حفظهما
ko sankolon dukolo ani fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ko tangani ma gɛlɛya ala ma jango hɛrɛ kelen وهو العلي العظيم. i tangana wa i ma tanga ne de y'a idmaru ye wala ya'udduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim wala ya'udduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ni ayatul kursi kala cogo cogo nafa min b'a la n'i b'a fɛ k'a sɔrɔ wala ya'udduhu hifzuhuma ale tani ka segin siɲɛ 7 i k'i ɲɛda mun n'a ye jinɛ tɛ se ka dankari la bilen subaga tɛ se ka dankari la bilen ala ka danfɛn ɲɛjugu foyi tɛ se ka dankari la bilen mais a sirru ye min i b'a takrar wala ya'udduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. ko sankolon dugukolo ko tangani man gɛlɛ ale ala ma wa huwa al-aliyyul azim jango ekele sankolon dugukolo tangani ma gɛlɛ masa min ma ayatul kursi kalanba i tangana sa wa huwa al-aliyyul azim ko ale ala de kɔrɔta masa ye ale de bonya masa ye ala tɔgɔ 5 de bɛ ayatul kursi kɔnɔ Allahu hayyun qayyumun aliyyun azim. ala ka kabako dɔ ye jumɛn ni tɔgɔ 5 kursi kɔnɔ n'i y'a hindi bɔ a bɛ bɛn 1000 ani 270 a bɛ taa bɛn arsu ma. Allahu akbar. wala ya'udduhu لا إكراه في الدين. ala ko karabali ti dinana قد تبين الرشد من الغي. ko tiɲɛ bangena ka bɔ ngalon na ka ban فمن يكفر بالطاغوت ni maa min kafira ni joye ويؤمن بالله ka ni man ya ala la فقد استمسك بالعروة ko الوثقى tigi kurana ni juru min bɛ yen n'a danayalen don لا انفصام tiga لها tugu ti juru min na والله سميع عليم. duwawu dɔ bɛ dilan nin yɔrɔ in na yan a duwawu in an b'a fɔ bɛɛ k'i jɛ ka se duwawu in na ni se duwawu in na i k'a sɛbɛn duwawu ɲumanw don i k'a sɛbɛn i k'a di i ka denmisɛnninw ma i k'a sɛbɛn i k'a du i ka du la kira ka sahaba dɔ de taara sufɛ kaburudon na a bɛ taa duwawu kɛ su ye a y'a sɔrɔ jinɛ ifrit ashaddu anwa'il jinn jinɛ min ka muruti ka jugu ni jinɛ bɛɛ lajɛlen olu de ifritu ye yɔrɔ jinɛ kabilaw de b'a la ifritu bɛ yen shamzamu bɛ yen danhasirasu bɛ yen umumuldumu bɛ yen sekaliw bɛ yen kafariw bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye jinɛ kabila ye nka min ka farin n'a bɛɛ lajɛlen ye o de ye ifritu ni danhasirasu ye olu bɛ taa kaburudon de la ka to ka labɛnw sabati a ye kira ka sahaba dɔ de sɔrɔ a bɛ ka dugawu kɛ kaburudon na a y'a jɛngɛ k'a lajɛ a y'a ye ifiritu n'a ka kabila na u sinna ka pan kama na ka taa o y'a sɔrɔ u ye sahabaden dɔ tɔgɔ fɔ k'u ka taa o ja ta ka na i n'a fɔ subaga bɛ adamaden ja de ta n'u ye ja ta u bɛ yɛlɛma k'i kɛ fɛn ɲɛnama ye k'i bila o tuma na n'u y'i kan tigɛ don min u bɛ kunkolo bila ni kunkolo funfunna don min i tɛ se ka tila bilen ɔhɔ a bɛ nin cogo in de la tan a ko ka taa sahaba in jata u taara u ma se ka gɛrɛ u ma se ka gɛrɛ a la u nana a ye gurupu filanan wɛrɛ labɛn tuguni minnu ka fiteni ka bon ni dɔn ninnu ta ye a bɛ ko jalatigiw de don olu taara olu ko a bɛ du min kɔnɔ u ma se ka gɛrɛ yen nɔ kabako a ye ifiriti yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen la k'an ka gɛlɛn dan a y'olu wele olu sina k'a kɛ olu ci a ko aw ka taa aw kana segin a kɔ olu taara olu ko a bɛ kin min kɔnɔ anw ma se ka don a bɛ kɛ sigilen don ale kɔni ka dugawu kɛ kaburudon na k'i den ka bɔ ka taa dugu jɛlen a taara sahabaden in nɔfɛ a ko nani ma ala kama so ye mun de kala i datɔ i k'a ɲɛfɔ ɲɛna i ye mun kala a k'i y'o fɔ mun fɛ a ko ne kun kaburudon na n taara dugawu kɛ a ko n y'a ye ifiritu n'a denw nana a ye gurupu fɔlɔ bila ka taa olu ma se ka gurupu filanan bila ka taa olu ma se ka gurupu sabanan bila ka taa i bɛ kin min kɔnɔ o ma se ka don i ye mun de kala a ko tiɲɛ don a ko n fa ye n kala o y'a minɛ a mɔkɛ la a k'a yɛrɛ a mɛ kɛra da la a ko nin dugawu in n'i y'a kala i kelen i bɛ se ka kin kuturu bɛɛ lajɛlen sauver ka bɔ subagaw ni sitanaw tɔɔrɔ ma o ye jumɛn ye أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت
واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. وذكراني رجل رأي. صلاة السلام عليكم. الصلاة